ale de ye minnu dɛmɛ u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ n'i ye a ka clip la i bɛ Babani y'a la i bɛ mɔgɔ caman ye a la oui mais Fode Kuyate ye aussi Mali artiste fɔlɔ minnu ni olu sera ka bɔ kɔ kan ka taa Mali art ka taa a ko fɔ kɔ kan na Fode wo olu fɛ Côte d'Ivoire yan fan fɛ a kun dɔnnen do yen nɔ ka tɛmɛ Mali kan o wagati de a ye dɔnkiliw da i n'a fɔ ni samedi sera mɔgɔ caman t'o dɔn ni samedi sera i bɛ n'an bara denmisɛnninw t'o dɔn ani Fani et Chocolat a kun dɔnnen do Côte d'Ivoire ka se tɛmɛ Mali artiste tila bɛɛ lajɛlen kan mais ala de bɛ se a ka ko la Fode tanya o cogoya la ten tɔ o de kama n'a fɔra ko Fode hali ni ye a don internet kan ko Fode Kuyate u bɛ Laginɛ de bɔ ka yiri la ka sɔrɔ Mali ta kɔnna Laginɛ ɲɛ wa tala min tun bɛ Mali ta la o tɛ Laginɛ ta la hali dɔɔni Fode ye silamɛ dɔnkili fana da fɔ min ma ko salamu aleykum mɔgɔ caman ba t'a dɔn k'a fɔ ko Fode de mankan salamu aleykum diinɛ kanubɔ o ye Fode Kuyate de ka dɔnkili ye donc ale bɛ artiste fɛ artiste minnu kɔnna ka diinɛ dɔnkili da ka tɛmɛ sɔni zigiri ko ninnu o y'a sɔrɔ an fa Racine kelen pe de tun bɛ zigiri da ani fanga ninnu Alhaji Fode Kɔnɛ ninnu kelen de tun bɛ zigiri dɔnkili da mais artiste ordinaire ka ala ko dɔnkili da Fode b'o mɔgɔw fɛ an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma amina yarabi an ka foli bɛ a muso min ko Jami Kuyate siga foyi t'a la a denmuso ye Nana Mɛnti Kuyate a fana bɛ dɔnkili da an ka bi ma welele an bɛna ale bisimila ni wagati kofɔlen na n y'a fɔ aw ɲɛna kabini an dontɔ la ka fɔ an bɛna wele bila Dr Ali Tunkara de ma bi an n'a bɛna masala a ka se ka hakilinata di an ma sabula ni wagati laban in kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ jatigɛ wale o bɛ ka caya kosɛbɛ bingani wale o bɛ ka caya Mali marabolo caman kɔnɔna la o la a hakilinata ye min ye nin waleya cɛjugu ninnu kan ani Isa Kaba bɛna jɛ ka masala o kan sisan an ka jɛ ka Dr Ali Tunkara lamɛn Isa Kaba ka nɛgɛjuru sira fɛ Dr Ali Tunkara i ni sɔgɔma Dr Ali Tunkara e ye ɲininikɛla ye nin dɔgɔkun laban ninnu na k'a daminɛ Zantigila ka taa bila Douanza ka taa Kolokani ka taa Kuncɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya jumadon Katikaw fɛ yen nɔ Kati min ni o ye Mali kanw na belebele dɔ ye jatigɛ walekɛlaw u sera ka dankari nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na aw bɛ nin faamu cogo di Cɛro Kaba n'i ye nin waati labanw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛ walew bɛ ka kun fabaw kɔnɔna la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnneyala Bamako fo ka se Surasiw ka dagaba min bɛ Kati da sira ma cogo min nin bɛ se ka faamu ni hakililaba damadɔ ye o dɔ ye min ye n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko Surasiw ye wulikajɔ dɔw kɛ kabini desanburu kalo ni san cɛ o kɛra sababu ye ka jatigɛ walekɛlaw ka daga caman ci Mopti mara la Segu mara kɔnɔ fo ka se Mɛnakɛ ni Niger furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ka taa ni ka segin cɛra o yɔrɔ la o kɛra sababu ye ka jatigɛkɛlaw la jɛnsɛn kosɛbɛ Mali fan 14 bɛɛ o kɔrɔ k'a fɔ ko daga ba t'u bolo sisan hali ni a y'a sɔrɔ barika b'u la o dagantanya de b'a to u fana b'a yira k'a fɔ ko u ma jasi hali bi jasi ntanya fana kɔfɛ yɔrɔ ka d'u ye Mali dugukolo kan fo ka taa se Mali mara yɛrɛ kalifala bɛ mɔgɔ minnu olu yɛrɛ jabala bɛnnen bɛ yɔrɔ min bi u bɛ se ka jatigɛwalew kɛ ka a kun da o kan o ye hakilila fɔlɔ ye hakilila filanan min bɛ se ka faamu ni jatigɛwale laban ninnu kɔnɔna la tile fila in na i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra sababu ye ka jamanaden bɛɛ jawuli a kɛra sababu ye ka na ni hakiliwuli ye sigida bɛɛ la hali maa min kun bolo k'a fɔ ko yɔrɔ bɛɛ a ko kun juguyara cogo cogo tɛ se ka lasɔrɔ olu bɛ ka ye cogo falenna bi o ye tɔn ninnu ka laɲiniba dɔ ye laɲiniba min fana bɛ nin jatigɛwale labanw na n'a a kɛra 2-3 ka to senna tan a n'a kɛ sababu ye hali maa min ni u jigi kun laminen kun don k'a fɔ ko wulikajɔ laban min bɛ senna finitigiw fɛ
kɛra sababu ye ka jɔnjɔn caman tanga o maa ninnu fana u na se ka finitigiw ka seko n'u ka dɔnko la ka se ka jatigɛwalew kɛlɛ n'o siga dun kɛra mɛfɛn ye i b'a ye k'a fɔ ko i na cɛ ni muso sɔrɔ jamana kɔnɔna la minnu na sɔn k'u kan kɔrɔta k'u ka nisɔngoya yira k'u ka hujuna yira k'a fɔ ko finitigi min bɛ jamana kɔnɔ bi u dɛsɛra ko jeniyɔrɔ fin la. Dr. Ali Tunkara. Wulikajɔ dɔw la. Mɔgɔw ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ nin waleya kɛlen o ye ɲininkali min bɛ segin kuma caman ko o kuma k'an ye minɛnba minnu san ko olu nafa kɛra jumɛn ye ni ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kɛ e b'o faamu cogo di? Maaw k'a faamu k'a fɔ ko jatigɛwale minnu don u mago tɛ minɛn lahawata baw la u mago tɛ bilen dɔw la i n'a fɔ sɔrɔsiw mago b'o la cogo min. A jatewale ninnu fana bɛ kɛ maa minnu fɛ maaw don maa minnu ɲagaminen bɛ sigida maaw la. Awɔ. Jamakulubaw tɛ k'a fɔ ko u sabatilen kun bɛ Kati walima u sabatilen kun bɛ Bamako dondaw la sangajan kɔnɔna la. N'i ye jawi wale ninnu kɛcogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko se bɛ jamana ye cogo cogo minɛnkuraw sanna cogo cogo finitigiw cɛra cogo cogo a ka gɛlɛn i ka se ka nin jatigɛwale suguya ninnu kunbɛn sabu minɛn tɛ yen min bɛ se ka o kunbɛn min kɔni bɛ se ka kɛ o ye ka n'u kɛra fɛɛrɛ ka sɔrɔ teliyala u kasara dɔgɔya. Ni jaabi min dira finitigiw fɛ i b'a ye k'a fɔ jaabi caman sigira o cadre de kɔnɔna la kɛra sababu ye ka u ka laɲini ka o bali o ka lawaleya i n'a fɔ a kun ka di cogo min. N ko bɛna ɲininkali min fara o kan o ye mun bɛ se ka kɛ bi walasa ni ɲɔgɔnnaw olu kana to ka caya ka sɔrɔ ka wagati laban in na a cayara u b'a kɛ ka tɛmɛ. Fɛɛrɛw kan ka bama hali bi kosɛbɛ hadamadenw ka kunnafoni di kan sabu tiɲɛ don maa ninnu u tɛ jamakulu ye bilen k'a fɔ k'u sigilen bɛ duguba kɔnɔnaw la. Nka a dɔw la maa min so min ka bɔn u ka taa ni ka segin tile 2 tile 3 ka kɔn jatigɛwale ninnu na maa dɔw bɛ b'u kalama k'a fɔ dunanw bɛ sigida la. O cogoya kelen fana na fɛɛrɛ kan ka ɲini cogo bɛɛ la sabu n'i ye u sera yɔrɔ min ma i b'a ye k'a fɔ ko minɛn minnu tun bɛ yen ni sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ye baro kɛ o minɛn ninnu caman kun dalen tun bɛ cɛmancɛ mara de kan ka se ka taa sɔrɔsi minnu bɛ olu se k'o ma tintin ni minɛn ko ta fan ye. Y'a ye u sera ko kunnafoni sɔrɔ cogo min o fana b'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan bi sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigi u ka sɔrɔsiya yɛrɛ tana ye fɛn min ye o ye ka dafɛgɛya ka dabila fɛn dɔw bɛ yen wa mɔgɔ man ka dɔn cogo si la jatigɛwalekɛlaw fɛ k'a fɔ ko jamana ka sɔrɔ n'a ka dɔnkɛ in de a maralen min yɔrɔ masina la olu ye fɛnw ye min b'a to maa kan k'i yɛrɛ ɲininka sɔrɔsiw fana ka a fɔ min ma ko secret défense u kan ka muɲu an'u kan k'u da tugu fɛn dɔw kan a bɛ komi gɛlɛyani dɔw b'o la n'i ye kow lajɛ bi. Dr. Ali Tunkara an b'a dɔn k'a fɔ ni nin suguya kɛra min ka nɔgɔn o ye k'a fɔ kunnafoni ka sɔrɔ walasa baaraw ka kɛ i ma o de fɔ wa? Kunnafoni ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida maaw fɛ ani Dr. Ali Tunkara kɔrɔfɔ faamuyara Isa Kaba fɛn bɛ tali kɛ Tunkara la an ka bi ma welelen tun don a ka laseliw tun ye nin. An bɛ foli d'a ma wagati o wagati ka hakilina di jamanadenw ma jamana kunkan ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako la. Sanga ye 42 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 8 sanfɛ an bɛna walawalali kɛnɛ dayɛlɛ aw ye. Ko dugubila ale ka fisa ni ladalawule Isa Kaba i bisimila décryptage kan. Saha an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin an lamɛnbagaw n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Sɔgɔmada in na an ka sugantili sen fɛ an sera kumasen min ma o bɛ tali kɛ gouverneur la. Isa Kaba yalima gouverneur ye maa sugu jumɛn ye ani a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye marabolo kɔnɔna la. Et c'est vrai qu'en longueur de journée, mɔgɔw b'a fɔ ko gouverneur mais ka don a dogo ɲɛw la il faut que mɔgɔw k'a dɔn gouverneur ye marabaga de ye marabaga min ni ale bɛ marabolo dɔ kunna fɔ min ma ko région walima district o fila dala kelen mais yɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ tɔgɔ wɛrɛw bɛ minnu t'a la mais i t'a sɔrɔ a marada maralen don maa min fɛ o ye gouverneur ye a bɛ jamana caman na
tubabu jamanaw fara farafin jamanaw kan mara bolo fara dɔ de bolo fara min ni y'a ta ka jate hali jamana dɔw la i t'a sɔrɔ olu ka ni mara bolo fara n'o ye gouverneur ye mɔgɔ de don min bɛ ta kalata senfɛ jamana dɔw fana na mɔgɔ don min ni a bɛ nommé de jamana kuntigi fɛ nka n'i ye gouverneur ta k'a jate minɛ anw fɛ yen nɔ anw ta spécifiquement mɔgɔ de don danaya bɛ da mɔgɔ min kan nka danaya bɛ d'a kan jamana kuntigi de fɛ n'i y'a ta ka jate minɛ mɔgɔ de don min ni ale ye jamana kuntigi bugunatigɛ de ye marabolo kɔnɔna la jamana kuntigi nɔlabila kɛrɛnkɛrɛnnen o de ye gouverneur ye ale tɛ ministre nɔlabila a tɛ premier ministre nɔlabila mais gouverneur ye jamana kuntigi nɔlabila de ye marabolo kɔnɔna la i b'a fɔ ko jamana kuntigi junior gouverneur b'o marabolo kɔnɔna la n'i y'a ta ka jate gouverneur ka baara ni tɔ ninnu si ka baara tɛ kelen a tɛ ministre baara kɛ mais gouverneur ka baara ye président bɛ baara minnu kɛ jamana kɔnɔ o ɲɔgɔnna kelen de bɛ segin ka taa di ale ma n'i ye gouverneur ta ka jate minɛ a bɛ i n'a fɔ gouverneur ye jamana kuntigi de nɔlabila ye région kɔnɔ walima district kɔnɔ gouverneur ka baara ye i b'a fɔ ko jamana kuntigi de kan ka lakana sabati jamanadenw ye cogo min gouverneur fana ka baara kɔnɔ lakana sabatili bɛ a la a kan ka administration mara kɛko ɲuman région kɔnɔ a kan k'o sabati kiiri kɛko ɲuman région kɔnɔ a kan k'o sabati ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ale de ka baara kɔnɔ n'i ye tɔw ta ka jate n'i ye ministre ta ka jate i t'a sɔrɔ ministre dɔ bɛ occuper fɛn la mais gouverneur kelen de bɛ i b'a fɔ ko jamana kuntigi bɛ baara o baara kɛ olu bɛɛ lajɛlen de talen don k'a di gouverneur ma marabolo kɔnɔna la anw fɛ yan nɔ bi an bɛ don min na i komi bi gouverneur ye maa 20 ɲɔgɔnna ye maa 20 ka sababu kɛ région ye 19 o région 19 ani Bamakɔ gouverneur olu faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o ma ko olu ye gouverneur 20 ye o gouverneur 20 na i b'a ye k'a fɔ surasi ka ca la ni n ka calcul ka ɲi surasi kan ka taa fo 13 ou bien 15 ɲɔgɔnna la tɔ ninnu ye administrateur civil nka ni ko b'u cogoya la a yamaruyalen don mɔgɔ minnu ka kɛ gouverneur ye o ye administrateur civil de ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ kalan dɔ kɛ kalan min ni a bɛ kɛ an ka sanna kalanso la min n'a bɛ fɔ a ma ko ENA mɔgɔ minnu bɛ administration kalan kɛ normalement ni ko b'u cogoya la olu de ni gouverneur ka kan nka exceptionnellement sariyaw falenna k'a yamaruya di maa minnu n'olu ye sanna karamɔgɔw ye olu bɛ se ka k'a ye surasiw fana ni olu bɛ se ka k'a ye nka surasi jalatigi ka se hakɛ dɔ ma o de yamaruya k'a ye nka jamana wɛrɛw kɔnɔ i t'a sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ gouverneur ye surtout minnu ta ye kalata i n'a fɔ Canadaw n'a ɲɔgɔnnaw olu ka gouverneur ye kalata de i n'a fɔ États-Unis n'a ɲɔgɔn olu ka gouverneur ye kalata ye mɔgɔ de bɛ kɛ gouverneur ye n'i bɔra gouverneuriya la i bɛ se ka kɛ hali jamana kuntigi ye olu b'o cogoya la ten donc danfara bɛ anw ni olu ta ni ɲɔgɔn cɛ mais anw taw ye mɔgɔ nomelenw de. D'accord Isaka Sidibé an da sera gouverneur ma sɔgɔmada in na a kun ye jumɛn a kun ye min ye o ye baaraba dɔ bolodali daminɛna kunu baaraba min ni a nundon baaraw yɛrɛ kɛra jamana kuntigi Asimi Goita fɛ fanga cɛfurancɛ fanga ɲɛma ka Mali gouverneur 20 fara ɲɔgɔn c'est inédit ni tariku la ne ka denmisɛnniya dɔɔni na ne ma deli ka ni ɲɔgɔnna kɛtɔ ye Mali kɔnɔ fana c'est vrai que premier ministre ou bien fɛn o kuma la gouverneur bɛ wele k'u hakilina ta fɛnw na mais ni min kelen filɛ nin ye tantɔ ne ka dɔɔniya la ne ma deli ka ni ɲɔgɔnna kɛtɔ ye n bɛna min fɔ ka Mali gouverneur 20 wele ka na u ka n'u sigi tile 2 kɔnɔ gouverneur kelen o kelen ka i sigi ka jateminɛ kɛ gɛlɛya jumɛn bɛ n ka région kɔnɔ lakana ko la gɛlɛya jumɛn bɛ n ka région kɔnɔ balo ko la gɛlɛya jumɛn bɛ n ka région kɔnɔ kiiri ko la gɛlɛya jumɛn bɛ n ka région kɔnɔ sɔrɔ ko la ka na k'a dossier k'a kelen-kelenni fɔ k'a ban ani fana ni k'a conclusion kɛ min ye ni nin de kɛra bi a bɛ fisaya ne ka région ma ka doléance kɛ ka hakilinaw di nin de bɛ yen lakana ko la nin de bɛ yen ni nin kɛra o bɛ sɔn ka fisaya ma ka sɔrɔ k'a gouverneur kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen o bɛɛ nommé a ka ca 3 mois et donc ça te permet d'avoir une idée sur les problèmes de ta région o kɔfɛ gouverneur kelen kɔ k'u ka problème bɛɛ lajɛlen fɔ ka gouvernement mɔgɔw ni gouvernement mɔgɔw de bɛ ka baara in kɛ mais a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana kuntigi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ i ye problème min fɔ n'o y'a sɔrɔ sɔrɔko problème don ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ sɔrɔko ma o ka jaabi di ani fana k'a fɔ ko
aye i ka faamuya i ka hakilinaw faamu ani fana jaabi minnu bɛ ye gɛlɛya minnu fɔ jaabi minnu bɛ k'olu di lakana ko la lakana ministres fana ni parce que lakana ministre ye fila ye ministre de la défense bɛ yen nɔ ministre de la sécurité intérieure olu fana ni k'u hakilinaw di donc c'est vraiment fɛn ɲumanba don fɛn ɲumanba min n'a baara bɛ sen na kunu a baara daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 a kuncɛ fo nɛgɛ kanɲɛ 19 19 heures a tɔ bɛ to sen na bi nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka taa kuncɛ gouverneur kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka na hakilinaw di jamanakuntigi yɛrɛ bɛ yen nɔ gouvernement ɲɛmɔgɔ bɛ yen nɔ gouvernement membre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ mɔgɔ si tɛ yen ni o tɛ a kɛnɛ kan. Ok, Issa Kaba ninnu ka nin hakilina kura ye ani baara kura minnu bɛna sigi sen kan yalima a bɛna yɛlɛma don kow la wa? Normalement parce que an de la k'a kuma fɔ yan ko lakana ko ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan a tɛ ɲa cogoya si la fo baara dɔ de ka kɛ o ye dugu minnu bɛ yen nɔ il faut que administration ka segin dugu la administration ye mun ye administration ye kɛnɛya ko ye administration ye l'école ko ye administration ye fɛn o fɛn ni jamana kan kan k'o di a ka jamanadenw ma ka sɔrɔ k'u b'u ka l'impôt n'u ka fɛn sara parce que jamana n'i y'a mɛn ko jamana c'est parce que an bɛ fɛn dɔ di jamana ma jamana fana bɛ fɛn dɔ di an ma jamana kan ka an ka lakana sabati jamana kan ka an ka kɛnɛya ko sabati ka sɔrɔ ka jamana mara bɛ b'a fɔ ko pari an bɛ dɔ di an bɛ dɔ fara ɲɔgɔn kan k'a di maakulu dɔw ma olu bɛ o min farala ɲɔgɔn kan k'a di olu b'o o don fɛnba dɔw la an bɛɛ bɛ se ka jɛ minnu na mais dugu dɔw bɛ yen bi-bi in na Bamakɔ ni région tɔw olu bɛ ka bénéficier pari min n'a bɛ di ni olu bɛ k'o nafa sɔrɔ mais dugu dɔw bɛ olu tɛ k'o nafa sɔrɔ u tɛ k'o lakana ko sɔrɔ u tɛ k'o kɛnɛya sɔrɔ u tɛ k'o ji sɔrɔ il faut que o de ka jɔ ni o ma jɔ fiyewu mɔgɔw bɛ continuer soit ka fara terroriste kan k'u ka baara kɛ soit terroriste bɛ taa ka taa mɔgɔw don u ɲɛnada fɛ tant que administration tɛ yen et que armée tɛ yen donc nin ye o baara senba dɔ de ye gouverneur fɛn o fɛn bɛ yen nɔ olu ka na ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ walasa olu ka dugan a laban ka kɛ min ye c'est que ni mɔgɔ minnu ni olu nafa bɛ jamanadenw ye intérieur la olu ka se ka cari ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ parce que gouverneur fana ni n y'a fɔ n k'a bɛ b'a fɔ président gouverneur fana ni bɛ cogo min a bɛ b'a fɔ gouvernement fana de bɛ ale fana bolo gouverneur ka région kɔnɔ directeur de la santé o bɛ b'a fɔ k'ale ka ministre de la santé procureur min bɛ yen nɔ o bɛ b'a fɔ ko ale ka ministre de la justice ainsi de suite ka jigin fo dugu ma ainsi de suite donc ale fana ni mana taa sigi il faut que ale fana ka consigne di directeur régional de la santé ma k'a fɔ bon ni dugu in CESCOM ko bɛ cogo di a bɛ cogo di a bɛ cogo di mun na ni CESCOM datugulen don ka se ka fɛɛrɛ ɲini joona joona dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ kalanden dɔw bɛ yan nɔ dɔnniya b'u la fɛn bɛɛ b'u la mais ci tɛ u la k'olu dɔw bila ka taa o CESCOM dɔw la minnu datugulen don k'a sɔrɔ kɛ lakanabaliya mais olu tɛ bila ka taa ten fo commandant de zone min bɛ Segu région kɔnɔna la fo o fana k'a dɔn k'a fɔ ko nin dugu in CESCOM bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen mais sɔrɔdasiw de tɛ a dugu la sɔrɔdasiw bɛ yen n'a sɔrɔ cogo di sɔrɔdasiw ka patrouille bɛ bɔ yen kan cogo di pour que k'u bali jatigɛ walekɛlaw kana taa dankari o la ninnu bɛɛ de ye fɛnw ye fɛn minnu ni olu kɛra joona depuis 2012 min bɛ ka an jɛ o ye o baara de ye tant que ni lakana ni fɛn ninnu tɛ yen nɔ ni dugu ninnu u tɛ don an ka bɛrɛ kɔnɔ tant que jamana tɛ t'i fasa ja a yɔrɔw kan tuma o tuma hali n'o y'a sɔrɔ finitigilakaw ni terrorisiw bɛ kari ɲɔgɔn na a yɔrɔw la mais a ka kɛ finitigilakaw de ka terrorisiw gɛn ka bɔ nin dugu ninnu na wagati o wagati n'o kɛra dugulamɔgɔw b'u sigi mais tant que mɔgɔ si tɛ yen nɔ et que terrorisiw bɛna dugu filenkolon ci mɔgɔw tɛ se ka sigi a dugu la o kɛra sababu ye dugu dɔw bɛ yen bi-bi in na dugu kɔrɔw don mɔgɔ si t'a dugu la o taara ka t'u sigi yɔrɔ la lakana bɛ sɔrɔ yɔrɔ min kɛnɛya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min ji bɛ sɔrɔ yɔrɔ min. siga tɛ a la Issa Kaba an ye faamuyali caman sɔrɔ nin kan kumakuncɛ kuma ye jumɛn ye. kumakuncɛ kuma ye min ye dɔrɔn o ye anw bolo hakilina ɲumanba dɔ o de kama an ye a ta k'a fɔ bi wa a baara bɛ to sen na n'a conclusion kɛra min ye ni ala ma baasi kɛ n'a conclusion kɛra min ye an bɛna ka n'a da lamɛnbaaw tulo kan parce que a nafa ka bon anw bolo bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama baara minnu bɛ sen na wa ko ɲumanba don bɛɛ kan ka a initiative accompagner walasa a baaraw ka ɲɛ. an ka foliba bɛ marabagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye nin hakilina in ta Issa Kaba folikan an ka kan bɛɛ bolo da.
an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kanubagaw bɛɛ lajɛlen Aba n'a ka denbaya Segukaw fɛ yen nɔ an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka Bajɛ fo an bɛ foli di Madu Jara Super Biton o maakɔrɔ don ORTM baarakɛla kɔrɔ don mais ka fara o kan ko ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin a terikɛ Sori Bamba min n'a taɲana dɔgɔkun in kɔnɔ an fana bɛ an da fara Madu ta kan ka tasi bila ba kɛ ka ɲɛsin Bamindaw a n'a ka jelimuso Baminata Danbele an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma Iba Sanogo Segukaw fɛ an bɛ a fo Umaru Nji Dunbiya ale arajo Buguni kunkan ye Bugunikaw fɛ yen nɔ ani Buguni kunkan lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an b'u fo Burulayi Samake olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ ka foli di Yanfoyila min ye Tumani Dunbiya Yanfoyilakaw fɛ ko ka foliba di ma ka foli di ma an bɛ foliba di a ma kanubagaw bɛɛ lajɛlen Tantero Kiya Tonton Yang an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma kanubagaw bɛɛ lajɛlen ko ala ka tile yɛrɛ caya amina ya rabi Isaka ba Elhaji Seydou Patrice Dambele ko ka foli di ma kini sɔgɔma bo denmisɛn de don ko ni ala sɔnna ko n bɛna dunan kɛ Koyita ka dumanba dɔ ɲini ka di Mali bɔbɔw bɛɛ la parce que olu ye ne denw ye mɔgɔ kan k'i denw ladiya an bɛ Kulubi fo yan fo Ɲamakɔrɔ kuranin na incomparable style a denmisɛn a tɛgɛ ka di kojugu siga foyi t'a la ko Kulubi ka foli bɛ yan sɔgɔmada in na an bɛ Yusuf Kamate fo a bɛ Segu école karamɔgɔ dɔw ka taa se Aliou Sadia Mayiga ma a fana ye école karamɔgɔ ye Ousmane Sagara an b'a fo ministère de la défense la a n'a furumuso Wasa Bɛnkali an bɛ taga ɲɛwulinikaw fɛ yen nɔ an kanubagaba bɛ yen nɔ Umaru Darame jɛmukan in tɛ fɔ a kɔ a b'a lajɛ sɔgɔma a bɛ tila ka rediffusion lajɛ a n'a furumuso Awa Kabaya an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma nin wagati kofɔlen na an b'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ka foli kɛ Aja Fatumata Lali Kuyate Sirakɔrɔ Site la an b'a fo ka a mɔdenninw fo a mɔdennin caman ba an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko tubarikala an b'a yɛrɛ fo Aja Lali Kuyate siga tɛ a la ko Dayiko ma k'a ni sɔgɔma bɛɛ ko an banna ne den don an ka foli bɛ a ye Adama Duɲɔ an b'a a fɛnɛ fo ka bɔ Kulikorokaw fɛ yen nɔ an bɛ Seydou Nour Mbaye fo a bɛ Kulikoroba ka taa se a furumuso ma Madame Mbaye ko u ni sɔgɔma a kanubaga bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli ni tanu ni di u ma ni wagati kofɔlen na ko baara ɲɛna kanubagaw an bɛ kan bɛɛ bolo da aw ye Adel Zamangi ale kumaso lasɔrɔ sɔɔni dɔrɔn nɛgɛ kanɲɛ 9 aw ni ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ sini sɔgɔma 7h15 ni ala ye o yirana an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ renouveau matin o wɛrɛ kan ala ka tile yɛrɛ